foli se Malika bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. O ladɔnniya k'a fɔ balimakɛ o n'u denkɛ Sidiki Kuyate radio RFM directeur. Ayiwa an filɛ hukumu min kɔnɔ o bɛ tali kɛ 2024 o kuncɛli la ka don 2025 kɔnɔ san kelen tagama. Et puis an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min y'an si jɔ et puis ka se fo bi ma k'a ɲini o Ala fɛ jamana in n'o ye Mali ye a bɛ gɛlɛya de kɔnɔ Ala ka nɔgɔya don jamana kɔnɔ ka na ni basigi jamana kɔnɔ ka na ni cɛfɔ ani kanbɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ. Minnu kelen don ka jamana daminɛ bi ni mugu ani kisɛ ye an y'a ɲini Ala fɛ ya Rabi an b'a la Ala k'an s'u la Ala ka dɛmɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ fanga jamana bolo de bolo bi olu de bɛ dutigiya la bi bi an bɛ dugawu fɛnɛ kɛ yaasa jamana tali fanga Ala ka nɔgɔya u ye u ni jamana kɔnɔdenw ka kanbɛ Ala ka nɔgɔya u ye. O siratigɛ la an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ an y'a kanu ka yafa deli kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ RFM tɔgɔ la n'o ye radio Futur Media o ni RTFM tɔgɔ la RTFM n'o ye an ka bɔlɔlɔ sira ye. O siratigɛ la an bɛ an ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo a cɛmanw a n'a musomanw minnu sɔnna su ani tile gɛlɛya kɔnɔ nɔgɔya kɔnɔ ka se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka malidenw kunnafoni. O siratigɛ la an bɛ an lamɛnbagaw o n'an lajɛbagaw o ni minnu ni o n'an bɛ baara kɛ su ani tile minnu sɔnna ka jɔ an kɔ ka baara kɛ n'an ye k'u danaya d'an kan san tɛmɛnen et puis k'a ɲini u fɛ tugun k'an b'a ɲini u fɛ ya Rabi an b'a la an ka danaya an b'a kɔrɔ o yɔrɔ ka tila k'an ka farimakolo walima an bɛ giringajɔ min na o ni ka an yɛrɛ fɛnɛ d'u ma k'a fɔ an b'u ka bila la su ani tile yaasa u ye danaya min d'an kan hali bi an ka se ka danaya minɛn fa. Et puis ka tila k'a ɲini an baara ɲɔgɔn fɛ k'a ɲini an ni minnu bɛ yen ni olu y'an lamɛnbagaw ye o n'an lajɛbagaw k'a fɔ an b'a ɲini u fɛ san kura in fɛnɛ kɔnɔ u ka fɛɛrɛ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ majɛ minnu n'an y'o kɛ an ka se ka bɔ majɛw fɛnɛ kɔnɔ. O la radio RFM fɛnɛ kelen don ka welewelemada kɛ bɛɛ lajɛlen ye n'o bɛ tali kɛ k'a fɔ san kura in kɔni kɔnɔ an ka ɲɛnajɛ fɔlɔfɔlɔ an bɛna a baaraw boloda. O ɲɔgɔnnajɛ fɔlɔfɔlɔ bɛna kɛ février kalo tile 15 n'o ye le 15 février 2025 a bɛ kɛ radio RFM Jabala la yan. O siratigɛ la an b'a ɲini an lajɛbagaw an lamɛnbagaw maliden bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ an bɛna o nuit n'o ye o su min n'o bɛna la kɛrɛnkɛrɛn RFM tɔgɔ la a bɛna kɛ ka da ɲɛsin bɛɛ min n'o fɔra malidenw ɲɔgɔn cɛ. Donc a bɛna bila fɛn bɛ tali kɛ hukumu min kɔnɔ o ye a ɲininen don jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ko malidenw ka se ka kan bɛn min sabati u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna bila hakilina de kɔnɔ n'o ye la réconciliation. O siratigɛ la an b'a ɲini an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ɲini fɛn bɛ tali kɛ Sumanibugu sigibagaw fɛ ka taa se fo Gabakɔrɔ Dura commune et puis o quartier bɛɛ lajɛlen mɔgɔw fɛ a n'a dugutigiw alimamuw k'a fɔ an ye a kɛnɛ bonya di a bɛɛ lajɛlen ma. Donc k'a fɔ n'Ala ka jɛ ye février kalo tile 15 20h wagati la nuit RFM a bɛna sigi yan. An kɛlen don ka wele bila dɔnkilidala caman ma ka wele bila i bɛna ye k'a fɔ ɲɔgɔlɔnbɔlaw ma minnu bɛ yɛlɛko kow kɛ. An bɛ kɛlɛ min na fasoko la an haminen don ni fasoko ye sira minnu fɛ u n'an ka jɛ ka na o badenya kɛ. O la an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ quand même sankura min bɛna jɔ a sankura ka kɛ hɛrɛ san ye a ka kɛ basigi san ye a ka kɛ ɲɛta san ye. RFM an ye gɛlɛyaw sɔrɔ nin wagati laban in kɔnɔ ka da kuranko kan wa o de kama o senfɛ an y'a kanu k'a fɔ minnu y'an kanu n'an ka baara in ye jamanaden minnu bɛ yen n'u bɛ hami su ani tile k'a fɔ kunnafoni diko ɲuman an b'o min na n'u bɛ hami kunnafoni diliko ɲuman sɔrɔli la ni an bɛ se k'o jɔda fɔ u ye et puis k'u ko fanga fara an fanga kan yaasa sankura in an ka se k'o kɛ hɛrɛ kɔnɔ sankura in an ka kɛ fɛn tali kɛ baara kolosi la ɲɔgɔn kan ɲɛ 40 ma an ka k'o kɔnɔ bawo kurantanya o kelen don k'an sɛgɛn kosɛbɛ. O siratigɛ la sa an bɛ dugawu kɛ jamanaden bɛɛ ye minnu bɛ kɛnɛya la Ala ka dɔ fara u ka kɛnɛya kan minnu bɛ bana bolo Ala k'u ka banaw ka a nɔgɔya minnu bɛ yen n'u bɛ tunga fɛ n'u bɛ k'a ɲini ka na faso kɔnɔ walima minnu bɛ yen n'u bɛ yɛrɛ sɔrɔ kaso la bi surtout an yɛrɛ camarade n'o ye Adama Ben Jaradi Ben le cerveau ka taa se Etienne Fakaba ka taa se Clément Dable ka taa se fo Rose la vie chère o ni i bɛna ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Cap Jim
ka taa se fo jamana kɔnɔ arasba ci maa maa bɛ yen bi ni an b'a ye k'a fɔ hali an ka imamu minnu bɛ bɔla bi n'o ye imamu Banjugu ye ka seli kɛ ka sabu kɛ u ka laseli cogo ye an bɛ a ɲini ala fɛ vraiment san kura min daminɛlen filɛ nin ye ala k'a bɛɛ lajɛlen ka bɔli nɔgɔya u ka t'u ka denbaya la u tun bɛ cɛsiri min na faso ye hali bi dɔ ka fara o kan o tuma na an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo k'a fɔ an kɔni mago bɛ bi alhamdulilayi jamanadenw u ka se ka ɲɔgɔn minɛ u ka se ka jamana kɔnɔ ko ka se ka kɛ basigi kɔnɔna na jamana ka se ka basigi donc k'a ɲini jamana kɔnɔ faamaw fɛnɛ fɛ fɛnɛ a ɲinini kɔ ala fɛ ka a nɔgɔ u ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ u ka sɔn ka jamanadenw lamɛn o ni jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka sɔn ka bolo di ɲɔgɔn ma ka sama ka bɔ ɲɔgɔn kan donc sankura hukumu kɔnɔna na an ye samɛ min sɔrɔ ka ɲɛfɔ malidenw ɲɛna o bɛ tali kɛ na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn